Dunia e kuma kere, namasa kelen kilete jeba. Il y a un jeune guerrier qui s'appelle Goloki. C'est un vrai révolutionnaire. On doit le tuer avant qu'il ne soit trop tard. Et où est-il maintenant? À Sibi. Il est malade. Merci. Les Africains aiment bien la religion. Si nous payons quelques leaders, ils se déstabiliseront eux-mêmes. Peut-être. Mais comment tuer Goloki? Nazarani arabu ye golofina jonya ka golofinde unyani ka dɔw faga ka dɔw bɔ cɛya la k'u danbe tiɲɛ ka dugu jukɔrɔ nafolow bɔ ka taa n'a ye golofina den dɔ de bangena ye ko Goloki ko k'ale bɛ jɔnya kɛlɛ a ye jɔnya kɛlɛ fo k'a se a ka somayɛlɛma ma nka janfa min ka jugu ni janfa bɛɛ ye o ye yɛrɛmɔgɔ ka janfa ye golofindenw an ka ɲɔgɔn minɛ. Dafale, non. Chebo dan yere boy. Ko sebeti. Cheo anade eyi ko ika da wulu chamana de. Cheo ma be turi nyinga jiro. Aboda. Nene kala bile ni kile tan ye. Oh. Die dungu ne be ko ka tia ye. Okay. Cheo iti jonga kele fi. Jamana chengana ka tani cheke mo wulunga. Abeki. Nga on kele chekoru le kora. Kangulo fina kundagulo ni kangulo kiniki kosobe fonsu no te pleki ni be kisi dawo di talika so angi wo anga be fiana ana ta Goloki. Ifle gubin kani. Niye mande dukuka. Mande swamso kono to habu. Ani mande nyabamso kono to habu. Demsani mila wajila. Okerani anwa ya mariye. Ibe ninkele minko. Amma fokite salare. Nga kelebi nye Goloki. Oka bone ni bela jele. Ibe make ya shi beke ka Nazaraw kele. Wala sa uka fara dugukolo ina. Na janfa min ka jugu ni janfa bɛɛ. O yi yɛrɛmɔgɔ ka janfa de. A ɲɔgɔn golofiden dɔ de y'a janfa. K'a di Nazaraw ma. Wa o dakun bɛ e yɛrɛ la. Bala in minɛ. Nazara kuntigi min bɛ kɛlɛ in ɲɛma. Denmuso kelen b'a fɛ. I bɛ don denmuso in na k'a niku k'i fɛ. U bɛ kɛlɛ in nɔgɔya i bolo. N'i bɔra, Lumakɔnɔ bɛ t'i bila. Lumakɔnɔ ye mun? Nin ka so cɛ. A bɛ t'i bila. Kulu in da la, ji dɔ bɛ yen nɔ.
a b'i bila yen nɔ da bogotigini o bɛna taa bɔ i kan nka guloki i k'i muɲu i k'i muɲu. ma kibaruya mɛn ko nanzara k'u bɛ ka boli. n y'a kibaruya mɛn kɛ an kana sɔn kɔda k'an ka jamana cɛfarinw labɔ k'u di. n'i ye nanzaraw tɛgɛ da tɔ doloki kan o b'a sɔrɔ o taamana ni su kan. i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. ninnu tigɛ sira nanzara ka kɛlɛ ɲɛ kɔ. nanzara kɛlen bɛ ka maa minnu bila walasa ka guloki ɲini ne bɛ siran olu ka kɛlɛ. o dun ye maa jumɛn ye. an bolo fi ɲɔgɔn kɛ nata ko ma ba yɛlɛma o de kɛlen don an bilamaw tagabolo ye an kuma ye. n y'a mɛn k'a fɔ ko golofin dɔw faralen don kan ka doloki ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a n'a kan ka dugu minnu kɛlɛ. golofin bɛɛ lajɛlen k'a ka doloki dɛmɛ. nin ye doloki ye n b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛfariyaw la. nkuru o ye tiɲɛ nka dugu bɛɛ lajɛlen girinna dɛ. bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a ka kɛlɛcɛ fara nabɔ walasa ka kɛlɛ kunbɛn. o tɛ baasi ye. n'i ye duga ye maa su kan kana fɔ duga bɔ maa su kan a fɔ duga bɔ an su kan. taamasiyɛn min filɛ dolokila nin ni ɲɔgɔnna bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. i ma foyi b'i ta kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ. Celui qui peut tuer Doloki sera roi. Moi, je peux tuer Doloki. ne ba an bɛ fɛ ka taa mande de. mande dugu jumɛn n'o tɛ yan ye kalasa ye. an bɛ fɛ ka taa sibi. awɔ. aw danse aw ni sirajan tɔgɔma sɛnɛtɛli tɛ mande dɔn bonyakɛbali tɛ mande dɔn aw filɛ siraden min kan. n'aw y'aw minɛ ka taa aw bɛ se siraba min ma o bɛ taa sibi ka hɛrɛ k'aw ɲɛ. ka hɛrɛ fɔ n kɔ. i ni ɲumanya. a hɛrɛ fɔ n kɔ. an ka taa. a hɛrɛ fɔ n kɔ. wa u y'a fɔ maa o maa n'i ye guloki fa i mana kɛ dugu o dugu la i bɛ k'o dugu masakɛ ye. tɛ foyi ye nin tɛ baara ye guloki ɲɔgɔnna tɛ se k'anw kɛɲɛ nin tora anw ye ka guloki ɲini. baasi tɛ an b'a sira lajɛ guloki mana kɛ fan o fan walasa k'a ɲini e k'a tiɲɛ da. e k'a laturu da. e k'a tiɲɛ da. baasi tɛ. Je connais une solution pour tuer Doloki. Parfait. Je dois en informer mon chef. Préparez les hommes. Nous partons pour Sibi à l'aube. n bɛ min fɔ ko nanzara bilenw taara guloki nɔfɛ fo sibi
si du wa u y'a kɛ cogo di ko doloki tɛrɛ sa janfa min ka jugu ni janfa bɛɛ n'i yɛrɛmɔgɔ y'i janfa o ka jugu ni janfa bɛɛ faso ni bulonna ka duga doloki ye baso ni bulonna ka duga doloki ye n'u ye doloki sɔrɔ yen o ti bɛn bawo doloki banabaatɔ don o ye tiɲɛ ye doloki ye ni 99 ni kɛlɛ u ka dugu la n'a tɔ tora ni kelen min ye doloki y'a yɛrɛ sɔrɔ sibi ne hakili la n tɛ maa ye a kan ka siran maa min ye Goloki o de t'i tɔgɔ ye wa ne tɔgɔ ye Goloki n b'aw fo ka waleɲuman dɔn n ladonni na Mami no ga wali ko batawa. O ko ba yira ga pebe ga fori na rasa ndigo seke. Ha? Masu. Ni ta kwai. Ayani nata. Ne fɛ ka fɛn min laɲini k'aw ye. Baasi tɛ. Aw ka so o ɲɛ. Ani nun wɛrɛ. Bɛ ne ɲɛ. O bɛ kɛ. Mimi. Ni ya fura ye. A ka k'aw tile kɔrɔ i ka matarafa siɲɛ 2. Nka a ka di n ye fana. Yani ka taa i k'i yɛrɛ lafiya. Nji. Si. Siraba. Mɛ min f'i ɲɛna. Kana sɔn k'i yɛrɛ maa labila maa wɛrɛ abada. N t'o fɛ fiyewu. Ne ko. Taa bɛ Ala ka duniya da o. E de la ka mangoro ye ka zaban bange wa. O t'o kɛ fiyewu wa n'i y'o ye kana siya la abada dɔ de y'a bila ye. Ninnu b'a fɛ k'an yɛrɛ dama ni kunkari ɲɔgɔn na walasa u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na. N bɛn'o misali d'i ma. Waraba n'a b'a fɛ ka sigi kulu kɛlɛ a bɛ bagabagali de kɛ ni ji tɔni kelen min y'a fara ka bɔ tɔw la a b'o minɛ ni k'o ɲimi n'an kɛra kelen ye n'u tɛ s'a la abada. I ye tiɲɛ fɔ ni duɲɛ yɛlɛmana i bɛɛ yɛlɛma a nɔfɛ de i ko mun wa duniya sigilen don nata de kan. E b'a fɛ ka mun de fɔ. Kibaruya min bɛ dugu kɔnɔ yan ko min a bonya ma da ne kan ne kulo y'a mɛn n'o tɛ sanko ne ye ɲɛnabɔ ka ban a mɛnna nka an ka tɛmɛ n'an ka kɔlɔsili ye an ka ɲinɛ nin ko in bɛɛ a ka kɛ ten. Où est Goloki?
b'a yira k'a fɔ nasaraw tun bɛ dugu dɔ kan. N'i ci i bɛ taa ka taa lajɛ maa joli don u kun bɛ dugu jumɛn kan. Nin b'a yira k'a fɔ kanufɛn ninnu u ka lahala man ɲi. Fo ne kan kɔsegin joona ka t'u bɔ nin ko in kalama. U ka ɲuman kana kɛ fu ye. Vous croyez que les deux hommes peuvent tuer Golokissa? Oui. Ngolo, aka dugu dawla na masakaya bi bolo. Cira mina Kongo fi mbo fi. Duloki banabagatɔ minalen b'aw bolo. Ni sera k'o faga, i bɛ k'a ka dugu masakɛ ye. N ye nin faamuya. A ko kan ka kɛ cogo min na, ne yɛrɛ b'o dɔn. I ɲɛ bɛ nin siraden in na. I b'o minɛ i bɛ taa n y'o minɛ o sɔrɔ. Kurungolo! Attends. Neko, mabika sama fa muci susana wa filew. Nazara ba mu kan nanne na jamana kan. Ku fu ga fati golo mene, ta kala kan ke joy. Na beli komoche. Betu ma fan kele ne nga kele nke ka tokota. Jeo, nte kumbo. Abena ni kochen. Atuna dini ne kele nga ni keleke. Afamuna. Nga afora ni sibitete teme dugu flaga. Nani bloki nyekela nani? Anani kumato. Aga kete. Ngolo, tiɲɛna ne kunkolo tɛ ka sɔn nin ko in ma sabula kɛlɛ mirinti tɛ nin e b'a fɛ ka mun fɔ ninnu y'anw minɛ u m'anw faga
wa an ma kɛ boloɲɔgɔnma ye ko dɔ b'a kɔfɛ ko jumɛn de b'a kɔfɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn kɛlɛ la n'i minɛna fɛn min b'o kɔfɛ a ma se ne k'o f'i ɲɛna u y'a minɛ u y'a labila wa banna foyi de tɛ yen k'an labila ten tiɲɛna ne kunkolo ma sɔn a ma an dɔgɔmuso yɛrɛ ka ko bɛna kɛ cogo di an b'a ɲini wuli ka na an ka taa sa Kuruse mankan sugu dɔ olu bɛ ɲɛɲini tɛ ban sira ni juguya wa o ye jumɛn o b'a yira k'a fɔ ko nanzarabilenw kun b'an dafɛ dugu dɔ kan ko ti i ko di k'an dafɛ dugu de wa kosɛbɛ ne ko sira mun kelen la maa bɛ b'i ka jamana la kana maa wɛrɛ ta tigɛ d'a ma dɛ Kurose nata yɛrɛ bɛ maa bila k'o kɛ i b'a kalama k'a fɔ k'an ka dugukolo in barikalen bɛ wa a kɔrɔfɛnw nafa ka bon kosɛbɛ nata jaati i ye tiɲɛ fɔ kɛ nka cɛ dɔ b'an ni kɔrɔn cɛ o ye jɔnni a fɔ i sa an dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i ka cɛbangana labɔ walasa k'u ka dugu kɔlɔsi k'u kisi maajugu tɔɔrɔ ma ni ne ye tiɲɛ ye nanzara bɛna golofina kɛlɛ ni fɛn belebeleba 2 ye fɛn belebeleba 2 wa o ye jumɛn o b'a sɔrɔ e tɛ wa ne yɛrɛ kɔrɔbɛ tɛ o tɛ sisan ko ye dɛ nka min lamɛn o ye fɛnba 2 jumɛn ye diinɛ n'an k'o ma ko namu ale ni fanga n y'a ka laturu da i y'a fɔ cogo min na a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan bilakoro tɛ dɛ ne y'a fɔ ye e bɛ k'a lajɛ cogoya o cogoya la a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan nka cɛ don fo n k'a cɛya kɛlɛ mɛ kale bulonna la ni n'a ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ maa nin yɛrɛ karaba nanzaraw y'a fɔ cogo min na maa ka di k'a sigi masakɛya la baasi tɛ n bɛ n ka tiɲɛ da n b'a yɔrɔ ɲini a mana k'a ni fa o fa cɛ n'a kun t'an kan n b'a kɛ cogo bɛɛ la fo k'a yɔrɔ ye heyi den dɔw nalen don u ta kama dɛ guloki n'an m'a dɛmɛ an m'an ka kɛlɛ heyi a kɛlɛ ba tɛ muso ye ka tɛmɛ an tɔw ba kan. Messieurs, notre message est bien passé. Ils sont tous à la recherche de ce garçon, Goloki. Assurez-vous de survivre. Et surtout, veillez sur ma fille. balimaw taara min kabini sotigi caman nana ne b'i farala baasi tɛ n bɛna seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'i balimaw ye k'e bɛ ɲininka o nin kelen pe de kama y'i fari tiɲɛ ni nin taamasiyɛn ye
man di ye k'i jaabi la sira la ka e makɔnɔ i ni bulukɛw ɲini fan bɛɛ fɛ an ma se ka ngolo cɛni ne dala la sabula e ni ne minɛna ka taa cogo min na an dɔgɔmuso fana tun b'u bolo cogoya kelen na nka an kan ka Goloki fo ale de an dɔgɔmuso kisi e ɲɛ tɛ kanu fɛn na ne ɲɛ b'a la e b'a fɛ ka mun kɛ kunungu ne b'a fɛ an ka Goloki faga ngolo ne man dala ne ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ maa min kɛra sababu ye ka an dɔgɔmuso kisi e b'a fɛ an k'o ka ɲuman sara juguman na munna u ko k'u tɛ se ka Goloki ninnu ka dugu kɛlɛ fiyewu ko fo k'a si latunu nagata André ne ye e ɲininka ne mun kelen pe de ye ni tamasiyɛn k'e bolo la i ma ne jaabi halisa bɛ nin yɔrɔ la i jilajalen don k'a fɔ ko fo ne ka nin kun ɲɛf'i ɲɛna ne b'a fɛ ka dɔn bari nin tɛ anw danbe ye ne yɛrɛ ka laɲini tɛ sabula kɛlɛ binna ɲɔgɔn dugu kan minnu sera ka bololi boli la an minnu ma sɔn boli ma o y'anw ni minɛ u ka tubabu ɲɛmɔgɔ dɔw tun bɛ yen ale de ye ne minɛ ka ne dɛsɛ kɛ n na a y'a yira k'a fɔ ko farafinna ye duguba ye n bɛ kuma o kan nin kɔrɔ de ye o ye musoba ye nin kɔrɔ de b'a yira k'a fɔ ko filifili ni ɲuman caman bɛ farafinna kanufɛ n kalela kɔngɔ la n kalela fasi la n bɛ nin kɛlɛ kɛ fo ka s'a dan na ne ye sigi kuma dɔ ka miiri ni n tɛgɛ ye na jaabi kɛ komi n k'a tigɛ ka bɔ a la sabula n t'a fɛ a ma s'o la ŋɔni o ŋɔni karili sen na n b'a bɔ kanufɛ nata o ma kurun foyi kan wo kɔnɔ n'a n'o tigi ma bɔ an ka dugutigi ale kɛra maa nataba ye an ka dugu in tun ka di bɛɛ ni kelenya kodoɲɔgɔntala ni sigi diyalen o de tun y'an ka duguba in taala ye nka nansara wulila ka s'an ka dugutigi ma k'u b'a fɛ u n'a ka baara kɛ hakilina in diyara dugutigi ye nka dugudenw ma sɔn a ma o kɛlen dugutigi taara ton dogo ka dabali kɛ ka nin kɔrɔ 100 wele sɔlɔmiw kɔni olu bila ka baaraw la kanufɛ
dugu jɛko 12 su de bɛ bɔ an fɛ yen furumusow b'u cɛw faga cɛw b'u furumusow faga wolodenw b'u masaw faga o fagali de gɛlɛyara an ka dugu kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ ne wulila ni n ka seko ni n ka dɔnko ani n ka suya ni n ka dabali ani n ka denmisɛnniya ka se ka ni kɔnɔ 99 o lasago o se yɔrɔ la nka a tɔ tora ni kɔrɔ kelen min ye ne gulokiri wulila o kɔ bari ni foyi tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni farikolo dɔ t'a bolo o la ne selen bada la ne ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka bɔ n farikolo la ka farikolo in bi ji la walasa ni kɔrɔ in bɛ se ka farikolo in ta cogo min n'a y'a ta n bɛ sɔrɔ k'a kɛlɛ mɔgɔw b'a laɲini cogo min a tɛ kɛ ten kow yɛlɛmana yɛlɛma cogo jugu la aw taara bɔ ne farikolo kaw de la ne ye n yɛrɛ sɔrɔ kanufɛn n'i y'a ye ne bɛ balo la bi ne bɛ ka balo ni kelen de kama wa sini ne ka sira bɛ fara bari ne bɛna tugu n ka ni kelen kɔ e b'a fɛ ka goloki faga kun jumɛn de la goloki ye mun kelen de kɛ e la ne bilala la de k'i bilala wa n ɲɛ bɛ nin min na ni nin ji sera a kɔnɔ o y'a ka ɲɛnɛmaya banni goloki yɛrɛ de kunkolo man di ne ye n'i bɛ fara a kan ka n dɛmɛ n dɛmɛ n'i tɛ n dɛmɛ fana i da bɔ a la e dan tɛ ka tugu ne kɔ e bɛ n'a faga cogo min na e b'a faga cogo di tu ne kɔ dɔrɔn a kɛcogo ɲuman bɛ ne yɛrɛ bolo ne ba ya sibiya awo abi jonko amago ben bloki de la aya fa ba we wa ai anya to nyawde anya wo bebe go du kele na duna nye ka nya ko bere aw yele sibiya abi na fo listanu to mo kile ka dire nu nya dara ka aw ba shuworo afeke Mba la kimchi nyingi usiafe rokota weche nga nansaro keleme kasanu mutu kale chamani labda unimi kira sababu ya kulikifa ubadu
an kana kɛ gɛrɛ ye k'an yɛrɛ fo a ye guloki don aw ka taa n'aw ni mɔgɔ bɛnna n'u y'aw ɲininka k'aw bi jɔn kɔ aw kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ a bɛ kɛ ala ka hɛrɛ fa ala ka hɛrɛ k'aw ye e ye nin kɛ mun de la n'i ye duba ye mɔgɔ su kan kana fɔ bɔ mɔgɔ su kan a fɔ ko bɔ su kan ne ko e ye ko in kɛ k'a da kun kelen jumɛn de kan n'i ye muso ye ka ko min dɔ ne ni masa de ye cɛ cɛya sɛgɛ ti ban dɛ a ko an ka jigi jɔ an ka n'an ka don dugu kɔnɔ maa o maa b'a ɲininka an kana maa tɔgɔ aa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ musow tɛ dɔn ka ban baasi tɛ an ka kanisɛ kabi e ni nin tileganfɛma ye donna ɲɔgɔn na i ka hɔrɔnya lafili wa i ɲinɛ n'i danbe kɔ n'a fɔra e ni anw de tun bɛ baro kɛ nka a ka di ni i ni nin ɲɔgɔn dɔn ka ban i ye anw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye Ngolo f'i k'a dɔn k'a fɔ ko maa ɲuman bɛ sara ni kɛwale ɲuman de o kama e ye nin ko in kɛ kun jumɛn la f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nafa de nɔfɛ n'i y'a ye anw sɔnna e ka tugu anw kɔ kun jɔnjɔn de b'a la ni ne kɛra masakɛ ye ne b'i kɛ masamuso ye ja ne de tun bɛ n kunfɛ ne de tun ye laluma ye kabini a daminɛ min na e tun b'a fɔ n ɲɛna i ni jɛya ka tiɲɛ fɔ ne fana ye nka o bɛɛ to yen ne ko jɔnni kelen de ye bila ko ka goloji faga maa minnu tun y'a minɛ golofin de don nka o tun bɛ nazaraw ka baara la nazaraw de y'u bila ka an minɛ an bilakun tɛ fosi ye walasa an ka se ka guloki faga ni guloki fagara ne golo ne bɛ kɛ masakɛ ye jɔyɔrɔ dɔ den fana ma ko mun ngolo hakilina min bɛ golo la sisan n b'a dɔn a bɛ cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an b'i faga cogo min na ko ka ne faga wa awɔ o hukumu kɔnɔna na sini misibɔ tile waati ni boli daminɛna i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i ka boli ne fan fɛ n'o tɛ ni ngolotigɛ dɛr'i kan a b'i faga ne tɛ se ka fosi k'o la i gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen na i ka boli ne fan fɛ danbe ka di hɔrɔnya ka di gɛrɛwoliya ka di n'o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ min na o ye cɛ dafalen fiyɛtɔ jigiya ka ɲɛminɛ bere aw tɛ mɔgɔ si sɔrɔ yan mun bɛ se ka sira jɛlen yira npogotigini kelen ani kamalen fila u yɛlɛla kamajankulu la nka doloki jiginna bi y'a tile fila ye a m'a ta yɔrɔ fɔ maa si ye maa si t'a ta yɔrɔ dɔn a ɲinikɛla ka fɔ la kamalen o b'a ni fan jumɛn cɛ ne joli taama don ayi a ma ja o n'aw wulila sisan yanni tile ka yɛlɛma aw bɛ se ne ko dafalen bɛ min a y'a kɛ sota k'a bɛ don bin dafalen ka bin n'a ta ko nɛgɛ bɔlen don sa ne ba i ni ce ka kɔrɔ o tɛ ko ye ne ba i ni ɲuman alo ka i ni ce i yɛrɛ ye o tɛ ko ye i ni ce i yɛrɛ ye o tɛ ko ye an d'a ma kɔnɔ n'a nana an na sira o ka kɛ kɔrɔ mɔ bɛ ka ne kɔnɔ an mɛnna k'i kɔnɔ sa ko donna tura de i ka bin n'a ta nɛgɛ bɔlen don sira ka ca a ye kan bɔ taama sira la kuma caman man ɲi an ka dɔ bɔ sira la o ye tiɲɛ tɔn dɔ kun
Tabari. Mangata. cɛ k'a cɛ ɲɔgɔn tanu tɛ fugariya ye doloki ye cɛ ne de tun ye kumakan di mani ye b'i fo i ka cɛya kɛwale la ɲɛnama ba teri ye doloki kolofin t'a den ɲuman fɛ hali bi n b'i fo i ka cɛya kɛwale la i ni ce i yɛrɛ ne bɛ siran ye o bɛ bɛn cɛw ma ban aye silama ne bɛ mana ɲininka mana min bɛ se mun na ne bɛ mana ɲininka o duloki bɛ min ne bɛ mana ɲini o tamisa bulu mɔden ne bɛ mana ɲininka o dajɛ bulu dala ne bɛ mana ɲini o kodila masa ne bɛ mana ɲininka o duloki bɛ min ne bɛ mana ɲininka o bɛɛ tɛ goroma ye ne bɛ mana ɲini ko sira tɛ bɛɛ bolo ne bɛ mana ɲini ko bɛɛ b'i ba bolo ne bɛ mana ɲini ko sukolabulutigi ne bɛ mana ɲini ko jugufansa cɛ ne bɛ mana ɲini o bɛɛ tɛ bɛɛ ne bɛ mana ɲini kɔrɔdɔmula ne bɛ mana ɲini mɔgɔ bɛ tɛ bɛɛ sɛgɛn fɛn fɛn kɔnɔ bi n filɛ dekun fɛn fɛn kɔnɔ bi
a bɛɛ sɔrɔla e de kama. Ni suya b'i la walima ni dɔnni b'i la k'i ye n kɛrɛfɛ sisan. Kami yena kuna mɛdɛ. Kanfɛn. Tulo b'i la. Nata sera i balimaw la. Nazara tile kelen ma kɛ an farafinw fɛ. U tile kelen ma kɛ an ka ɲɛtaga fɛ. Ne y'a dɔn k'e ni balimaw ta bɛ laban nin na. Dɔnni bɛ ne la. E ne wele ka ne to yɔrɔ min na ani yan cɛ tun ka jan. Kanfɛn. Ne tun bɛ n ka nin kelen min kɔ ne n'a cɛ tun tɛ tɛmɛ foyi kan. Banko kelen ani ɲɛ waga. Ale tɛna se k'a kɛlɛ fɔlɔ. E dun y'o kɛ mun na? E bɛ mun kɔ? Kanufɛn. Ne mago bɛ farikolo de la. Mɔgɔninfin salen kɔni. Walasa an ka baaraw k'o la. Ni ka fɔ k'a bɛ farikolo ta n ka sɔrɔ k'a kɛlɛ. E tun bɛ fɛ ka mun k'o ko la? Ne tun b'a fɛ k'e Kanufɛn de faga. E fana bɛ fɛ ka ne janfa wa? Ayi. N'i y'i faga n bɛ n ka kɛtaw k'i farikolo la. Ni n kɔrɔ in m'a fɔ k'a bɛ segin ka ne farikolo in nɔfɛ n bɛ sɔrɔ k'a kɛlɛ. Ka ne faga ne bɛ se ka wuli o kɔfɛ tuguni wa? Dana i bɛ wuli a kɔfɛ. Ni tɛ baasi ye. Kanufɛn n bɛ n'i ɲininka kuma dɔ la a ka di i k'an jaabi. E ye npogotigi ye wa? Ne ye npogotigi kɔlen n tɛ cɛ dɔn wa cɛ tɛ n dɔn. I dun bɛ yɛlɛ mun na? I labɛn n bɛna taama n'i ye sira dɔ kan kab'i dara i ma sira ye. Kunkɔrɔ n'i y'an kɔnɔ Ngolo n t'i kɔnɔ yan bi n t'i kɔnɔ yan sini manamana ko dabila n t'i kɔnɔ yan bi n t'i kɔnɔ yan sabula i ye ko tiɲɛ dogo ne la nka bi ne bɔra tiɲɛ kalama nata de kama an dɔgɔmuso taara k'an bolo da ne t'i ma kɔnɔ yan n bɔra ne ka taa dɛ. Ngolo kori baasi t'i la an y'i bila ci min na ci ɲɛnabɔra. A ɲɛnabɔra ne guloki faga. E ye guloki su ye? Ne m'a su ye nka n kalela bulondaw la n ye fɛn min k'a la a tɛ bɔ a la fiyewu. I ladiya an ka ɲɛmaw ye nin ladiya an ka ɲɛmaw ye n'an k'an taama dɔɔni. An n'a ye dugu tan kɛ ni saya kelen na a bɛ nin kɛ. I ye min laɲini i y'o tɔnɔ de sɔrɔ tantɔ. Min kɛra bi e yɛrɛ y'a ye fo ka diɲɛ kɛ min ye ninnu tɛ k'an fɛ wa ninnu tɛna k'anw fɛ. Ne ye miiri kɛlɛ la k'a ye k'a fɔ ko na ɲuman n'a denmuso tora la n o de kɛra an bɔ k'an ka dugu la
nka n'a fɔra ko e y'an janfa ka fɔ sera kɔrɔ bi de ne y'a dɔn k'a fɔ ko maanifin tɛ kɛ fosi ye n'i yɛrɛ tɛ an dun bɛ mun de kɛ sisan an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ walasa an bɛ se k'an dɔgɔmuso kanu fɛn cogo min na wa i ka yafa deli a fɛ o bɔlen an na an bɛ fara Goloki kan k'an ka dugu bɔ bolo la o de ye ne ka laɲini ye wuli an ka taa ne sɔnna I sera la o? An sera la. Anu fɛ i balimaw bɛ k'i ɲini fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Komu? A bɛ wajibiya an kan an ka bɔ kɛnɛda la wa an yɛrɛw ma. O man di n ye n'u ka segin ɲɔgɔn ma sabula u ye n janfa. Danɛ la u t'i janfa bilen. Jumɛn? O tun bɛ mun kɔ? Aw dun nana mun na yan? Anw mana kɛlɛ la. Golo kanu fɛ anw nana yafa deli de fɛ. Aw bɛ se cogo di k'aw yɛrɛ mɔgɔ labila bɔlimɔgɔ ye? Bi de ne y'a dɔn k'a fɔ ko n tun bɛ fili la nka fili ma jugu n tɛ segin kɔ o de ye kojugu ye. Aw dun bɛ mun kɔ? Kana fara i kan walasa an bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na. Mun b'a jira ne la k'a fɔ k'aw tɛ segin ka ne janfa tuguni? Mais ka d'a kan ne de kɛra sababu ye k'i lakisi saya ma kanu fɛ. O ye kuma burukisɛ kan. Goloki ne balimaw nana ne nɔfɛ ko n'u k'u ka taa. N bɛ ka siran u kana n janfa tuguni. Kanu fɛ u t'i janfa bilen. Ninnu de b'i dɔn ka tɛmɛ ne kan. Ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ n'i dakan de don. Wa dali masa de ye ne ka sira bila o pati kelen na fo kana se nin kuma in na. Kanu fɛ kɛlɛba de bɛ nin ye. Ni n'i ma to kɛlɛ in na don dɔ n bɛ taa n ɲɛ da i ka faga dugu la. Ne min ni n ka ɲɛnamaya nafa dɔn fo nin wagati in na. Ne yɛrɛ y'i ka bonya an gɛrɛlen ɲɔgɔn na wa i ye musoba de foyi tɛna don a cɛ. N ɲɛ b'i la sanga a n'a ka waati kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A ka so filɛ a b'i dɛmɛ tagama na kosɛbɛ. Komi i ka sira ka jan i ka taa ni so ye. I ye muso de ye muso ni bonya de ka kan a bɛ taama sira nɔgɔya ye. Ne ye sigo dɔ kɛ surɔ sigo y'i kulo giriya la kojugu sabula sokɛ jɛman dɔ taamana ka n'i jɔ ne la ne yɛrɛ la sanfɛ a ye ne fili ka ne bɔ ka ne bin yeyi
woronke mani daka fa subola jagwa ti sugowa no sugota kibo bete ka barake de lega siko mancha no promeni sikuina mai la lebe kila sugo ha dabali masa akan geble kisa kan geble ki ponga irani daga takabon nasara bleu dara hey lukitoi ntatoi ponga ira balani ka kilma tabesi atati Bye. Yeche logi. Ga bitai na wala mina. Kera nui. Hey. Ni cheo ya na magu kale nyoye. Cheo yo so la. Dobe cheko. Yeche fo. Enine. Amina lesisa. Angatarai. Ema fue fam. Cheate kumai. Ilan. Abelema. Edifa. Riyechi. Dele kuki kasia. Usi. Siraba. Agara chogodi. Kibita bina dewa. Siraba. La turu ya yira ka fo ko che mi bani koro chani ya manja ngoi. Bashite. Ta. Nga yikana mene? Alako. Kana bwane. Ati la okurusi. Fori mimi na klaka sekinga esoreni. Abenede. Inyemaju. Abi atila kochi hata bi jito area.
Chebe ngwasele ya. Tuluki chebe ngwasele ni. Anga nyome jala tu dalare. Chebe ngwasele ya. Tuluki chebe ngwasele ni. Anga nyome jala tu dalare. Woni batiki ni wala ka fere batiki ni su daga batiki ni wala de. Ko tuluki baby babolo. Bebe sa do babolo. Chebe zo ya sa bangu no mala tete do me no pura bode. No mana ngoni nyakile kiye. No mana na ki da ko felo milite da ko la de. No mana na ki la ni felo milite la ni la tulu tiki ni wala de. Belu fi tiki ni wala. O te adu tiki ni wala. Ni baby babro sare na ngoni fiye ba fi baye pro bino ro bene ko ro mina tele be ngoni ndaba ko malado wala ni songoli dango na wala ngere endabila kuma ta mo fa ni kilimo pati rek julugi ni ga gacce bana ni julugi ni be daga ngoni mo zera wona salu na na de kanga duku be fa ka fam fiu ne yombo ne mara ta mara yala de ne bara che ku chamando be aussi tesi ki telefone te misa ki telefone te farako ki telefone sibi kono ko na mo ta te ki ro ni wa amana ni ko yide ni be se jigi ya koro be tesi won fo ni dia fi jigi ne ku ki fi ngoni mi karli sina mba samaka ko tai ni tukuranko ni ye min ɲini baro la o bɛ fɔ bɔ I ni sirajan taama I dan I ni ko n da sɔgɔ ni daga yɔrɔ ma janya na n y'a mɛn I b'i bolo lafiye an m'a sɛnsɛ ka se daga yɔrɔ n y'a mɛn kɛmɛ n kɔ tɛlɛ yan o tulukini wala kɛmɛ n kɔ tɛlɛ Où est la fille du général Fell? Cherchez-moi tout de suite. Il y a beaucoup de soldats qui disent que c'est Goloki, que c'est lui qui a kidnappé la fille du général. Alors, on fait comment, Fa? C'est le début. La guerre est déclenchée. Julugi komanya jontaye ni masekola nebe komanya biku ni mabisa boro komanya tevire taje kulubana komanya maba ni misa kulubana komanya maba yele masabati komanya mbefiku yele mati komanya boka ono fi komanya taye Ike fulongo doye komanya itaire yele matomi ngari komanya Julugi komanya boka yele maro komanya mbefiku Boroge kumade komanya itaire Julugi ne ma fe ke yele ma ko saba ke nyina nana kilaje nana ki korobo nana jakoko risimba pe ke yelema ki ke kono ye kono kiki aha komanya boka Julugi m'a fait que yɛlɛma filanan min kɛ ɲɛ m'a fɛ kɛ fulunkutunba ye diɲɛ laburu fɔɲɔ subaga dafuɲɔ m'a fɛ ko wuli sisan ne ɲa ka ye
Julegi komanya befo. Mogo be de goro magaye komanya ambi. Julegi. Yelema fla sabana. Mba fe yelema chogo mi kadiye. Mba fe ka donne ni mai. Ni nitri. Yelema chogo mi kadiye. Ni ko ke sisa ne nyaka. Bonne fois. Sira do bene bu. Atamangana ma. Yelema sabana. Ni tamani sira. Kabi dara. Oro matamani asira. Yang. Ini dong. Jarang. Ne mɔgɔ min bila ka wuli a tɛ nkalon tigɛ ni n'i sigara I bolo la I b'a da I nun kɔrɔ I b'a fɛ ka mun k'o yɔrɔ la aw fila bɛɛ bɛ so wa an tɛ cɛ dɔn wa cɛ an dɔn ne b'a fɛ k'aw bila ci dɔ de la a fɔra ko gɔmɛlɛ bɛ dugu in kɔnɔ awɔ ne mago b'a kunsigi de la I tɛ baasi ye anw sara bɛ na kɛ mun ye e bolo o kɔrɔ n'i ye n ka laɲini sɔrɔ aw bɛ sɔrɔ k'a ka nisɔndiya o kɔfɛ aw bɛ se ka taa Akira Tori. Anya misango kauti. Jala wala kula be kaba kadi misango wa. Abeli kuma choto kari. Jala. Ei misango kauti. Ei jini. Namu kaka. Ajini. Awu misango kauti. Allah duro fole de sigira ko jamana in kɔnɔ kɛlɛcɛ fari fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ kana anw de bɔra sango golofina kunna wolo min ka ngolofi ni kisi I ɲɛ bɛ muso kelen min y'an cɛla nin a ni n ka muso nin a ko hali n'a bɛ sa kɛlɛ kɔnɔ a bɛ na ayiwa kuma filɛ dɛ n y'a mɛn n bɛna kuma juruki fɛ o ka kɛ ayiwa ko kɛra cogo n'a bɛɛ lajɛlen fa sisan sa an b'a sigi ka a ma ayiwa n bɛ min fɔ cɛbakɔrɔ I kan ka kɛ cɛbakɔrɔ ye kana kɛ musokɔrɔ ye cɛbakɔrɔ hali n'i bɛ sa ko o ko la I ka sa la nka cɛbakɔrɔ e ka bange I ma fɛn fɛn kɔrɔ I kɛra ko fu sago ye o tiɲɛ bamananw b'a fɔ ko cɛbakɔrɔ dɔw wɛrɛ tɛ I ma sa dɛ I tɔgɔ de b'i kɔ nka n'i sara I ma fɛn kɛ nako foyi t'i la a y'a gɛrɛ n k'a fɛ e ka taga filɛ ni mɔgɔw dɔ ye I ka tila ka t'u kɔnɔna ko ya n'ala k'a to dɔ ye muso a k'a sigi a y'a sigi a sigi a ka la ne da sigi ne kɔni kalan joligi kama ka kuma kalan biligi kama yaasa n bɛ to a kɛrɛfɛ k'a baro cɛ ɲumanw cɛla cogo min na hatɛ
Ni ye tiɲɛ ye. Ni maa ɲana maa caman bɛ tugu a la. Nasaraw nana bi anw ka dugu kan ka dugumaa bɛɛ fa. O kɛlen ne wulila ka duloki yɔrɔ ɲini ka n'a ye ka na n kalifa a la. Nka o diyara n ye. Ne ye golifɔ ye e ye golifɔ ye. E bɛ min dɔn a la ne tɛ o dɔn. Ne b'a fɛ an kɛ masa in baro. Nka ne ka bɔnnidenni fɛnɛ ni bɛ yen. Ne n'o d'e ma an na jɛ ka cɛ farinba in baro. N'o ye baasi ye. Tɛ baasi ye. An b'a kɛ o kɛcogo la. O b'i ɲa. Tɔnɔ bonya ka taa an fɛ. N y'a ko ten. A diyara n ye. Bijɛ. E ɲɛna fɛn ba de tun ɲɛna. E ma dɔn a kɛra tuma ye. Ne taara e sera ka nin waati jan in bɛɛ kɛ cogo min na e ma se ka min k'a ye. Jɔn tɛ kɛ foyi y'i da kan kɔ. Mɔgɔninfin da kan de b'i sama ka taa nin yɔrɔ la. I sigilen tɛ nin yɔrɔ min tagalen ye. N'i ka cɛya laban kun k'i la sa a tun ka di ne kan farikolo ɲɔgɔn t'a la tuguni. Diyara ne ye kosɛbɛ. Bijɛ. Ni sangoba b'i dugu dɔ la. Maa bɛ wuli dugu dɔ la. O de bɛ tɛ k'i fɛ. Golofina bɛ lombolilamba. Golofina tɛ bi abada. Cɛ minnu nana an nɔfɛ n'u ka juru sara. I fɛnɛ n'o ka kan. I y'i jeniyɔrɔ k'i dugu in na kosɛbɛ. Nin bɛɛ kɔfɛ i ɲɛna k'i ba de tun ye. Ne ta tɛ se ka fɔ ka ban. An t'an sɛgɛn n'a pɛrɛ. Kelen-kelen sa tɛ bulonda ban ni denwolobaliya tɛ. Nansaraw ye ne guloki de ta n tɔgɔ ma. N b'a fɛ a k'aw muɲu. Ne ka guloki ni binna don min o don kɛlɛ y'aw ta ye. O don de kɛlɛ y'aw ta ye. Kalo kura tile 15 n kalela kunda la k'an kale kɔngɔ la k'an kale kanufɛn na k'an kale bɔnbɔtigi la. Ni nansara kɛlɛ ba 24 b'u kɛlɛ. N bɛ kɛlɛ masiri fana guloki ni min tora ni kɛlɛ in na n bɛ nansaraw kɛlɛ fo ka taa se n ka don laban ma. N bɛ kale bulonda la guloki ni min tora ni kɛlɛ in na ne bɛ nansara kɛlɛ fo ɲi ta. N bɛ kale ɲalaw la guloki ni min tora ni kɛlɛ in na n bɛ nansaraw kɛlɛ fo min ka bi wali kelen nansara ka pan ka bɔ n ka jamana kan. N bɛ kɛlɛ fasiw la guloki ni binna n bɛ nansaraw jɔsi ka bɔ yan. Est-ce que cɛbakɔrɔ kalikan ni bilakoro kalikan tɛ kelen ye. Saya ye bamankɛ tɔgɔlamɔgɔ de ye. Ni min binna o don kɛlɛ y'aw ta ye. A y'aw jija ni sango kana ŋana tan yan. A y'aw jija wolofina kana ŋana tan yan. Ne mana yaala ya ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Yaala ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Mana yaala ya ka misango yaala. Ne mana yaala ya ka sigi yaala. Ne mana yaala ya ka kamale yaala. Ne mana yaala ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Mana yaala ka yaala ne tere ɲɔgɔn ye. Lɔnbili ya dibi ka ko duloki ɲɔgɔn ye jeli. Yaala ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli. Ko misango ka ya banban bi fo duloki ɲɔgɔn ye jeli. Yaala ka yaala duloki ɲɔgɔn ye jeli.
Dununga di bega bulo. Kale ini semua dia tidak bangun ini tak bangun lalu. Anda me bawa dia mati juluki itu apa? Coba saya dulu. Kita orang cepat ini cuma bila dua belas ada bawa dia cepat itu yang sebab itu mana tiga itu mana mau pura pura. Itu dah dulu kan orang bulu. Manko. Ayo politik. Kampal mo. Ikalita ko. Min yang sarap ko. Sugar jam. Wapi keshiba. Ayo lakye kwa kwa kuno tu. Akani yang sarap ini. Nik begilai kanya, lewa kata kilai deh. Abis itu kagak yang anjing koin lah koin. Abis itu kagak nik begitu kok mereka baru itu. Abis itu kagak ini mani pinang koin itu. DJ, ini bekasira saya, ini bekasira femini, ini dia kan ambil pula punya bagi pula, pun masih ramai. Meni keleke konsila. Kana kasih. Ije kana. Ni pumba bene kanya nama yala. Ini ije ka kami buat. Ni nasara kele fuka dulu. Wati jam. Namanya kau ini, kambe sini gini, kambe dah. Glogi. Goloki a dit à tous les Africains de ne pas se battre. Lui seul mènera ce combat. Quand quoi? Le 15 du mois prochain. Alors, nous avons le temps jusqu'à ce jour. Pour combattre l'Afrique, il n'y a que deux armes, le pouvoir et la religion. Oui. Avec de l'argent, nous allons acheter certains chefs. Doloki. Demse so singadinga tikene jambul. Oui. To nga chorwa feres ma fi. Doloki. Non. Kanato ikere nyon ki sedando. Doloki. Non. Kele srakam.
kana da maa si la fɛrɛ sabanan doloki ni ɲɛ dara nansara kan a wulukunci i n'a fɔ i wulu faa cogo min a ka kɛ ten Duloki ne ni bɛɛ maw jɛra u ma jɛ ten bi min ni dɛmɛ nansaraw ne ye sigifɛn ye n sigilen jago n bɛ cɛ kilo 3 d'i ma ka 2 kɛ nansaraw tɛ sira kan Nini fa. ba yala to bɛ bɔ kolo dɔ kan olu tɛ bɔ o kan Guloki musokɔrɔba min y'i kɔ nɔnɔ la sigifɛn tɛ jamana in kɔnɔ min ka kɔrɔ n'a ye Guloki golofila b'i bolo Saya do balo tɛ wa balo yɛrɛ do saya tɛ sini ye donba ye ne Guloki ni nansara bɛ kari ɲɔgɔn na sini min falen da nansara kan fo ka taa dugukolo meleke golofiden tɛ na min m'a ɲɔgɔnna falen da nansara kan fɛnjugu sini ka di kojugu ne Guloki jeli o kɛ ka Gulofina kunna wolo kulekan fɔlɔ m'o kɛ kɔrɔn fɛ filanan m'o kɛ Kilibi fɛ nansara fɛn fɛn kulo mana don ne kulekan na o bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ to kɛlɛ sabanan n bɛ dugukolo fara n'u ye dugukolo k'u ci k'u minɛ ka b'u dara u ma min ɲɛna m'o de yir'u la a naaninan o ye diden kulu ye b'u kɛlɛ ni diden ye f'u k'a b'u da k'u bɛ dugukolo in bila n'o kɛra n bɛ kɛlɛ jigin so bɛɛ ba wolola nka bɛɛ ba ma tila hali ne Guloki ye diɲɛ to ne Guloki ɲɔgɔnna ba kelen de bɛ Guloki. Vous ferez tout ce qui est possible pour tuer Doloki et ses guerriers. Kabi duniya dara Golofina tile kelen ma kɛ nansara jugu ye wa ma kɛ arabu jugu ye ni nansara min ko fɔ e ka balo Golofina ba sinji la walima arabu min ko fɔ e ka balo Golofina ba sinji la i bɛ ne Guloki ɲɔgɔnna caman de jɔlen sɔrɔ i ɲɛ mun b'i balo kɛlɛ la m'a yira aw la su in na
Kani bila kuru tɛ kɛlɛ la. N'an bɛnna diɲɛ na, o de bɛ diɲɛ diya. E min bɛ ka t'i suma kɛ, I tɛ suma kɛ nin kɔ a dan ye nin ye. Golofin bɛ se ko caman na. Wa an danbe y'an ka dɔnni de ye, o y'anw ka suya de ye. An b'a kɛ ka ɲɛli kɛ, wa an b'a kɛ ka tiɲɛli kɛ. O ye ta bannen. Cɛ fila tasuma kɔrɔ. N b'aw sɔrɔ yen sisan. Ma baw. Nin kɔfɛ, an ni golofindenw bɛ bɛn ko la. Aw bɛ taa min? Aw cɛ 6. Aw bɛ taa fan jumɛn? Je sais que c'est toi, Goloki. T'as entendu ça? Oui, c'est quoi ce bruit? T'as entendu? On dirait des voix. Arrête tes bêtises. Y a personne ici. Aujourd'hui, on va diviser Goloki en 1000 morceaux. Attention de la suite. On doit tuer Goloki pour que les autres ne prennent le courage de le faire. Nous devons les asservir par la religion. Mais Goloki, il est trop puissant. Préparez-vous! Qui? Le jeune homme noir. Il est le diable.
Combien de personnes? C'est 1 millier de personnes. Toutes les armes ne marchent plus. Nous devons quitter cette terre. Chose à son temps. Un blanc ne sera jamais un noir, et un noir ne sera jamais un blanc.